أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إن صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Josi Sedou biye juma ye biye lahoro madonye ala batuli ala nyinini ani ala deli buna adamaden ni jinɛ ni murdane ala y'an da o de kama ala ko an ka ale dɔn an ka sun an ka sali an ka ale ala deli n'an ka mana gwana Josi Sedou subhanahu wa ta'ala fɛn juma in do o ma dɔn Josi Sedou k'a dɔn hadamaden do wa fɛn guruma do wa a ka jan wa a ka surun wa a bɛ dugukolo sanfɛ walima a bɛ sanba ngolo la Josi Sedou o ma dɔn subhanahu wa ta'ala min ka kabako ka ca min ye diɲɛ da a min sara maana ka dugukolo fɛnsɛ a min sara maana Josi Sedou k'a dɔn a b'an bɛɛ lajɛlen fa ka bɔ dugukolo sanfɛ o ala ale de bɛ yen su fara tile kan maa ti vote ka ala sigi Josi Sedou k'a dɔn maa ti dimi a kɔrɔ maa ti nisɔndiya a kɔrɔ ala a bɛɛ bɛ daminɛ ale la wa a bɛɛ bɛ laban a la. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah. Anw y'i deli, Allah anw y'i deli. I k'anw magoto k'an ka jamana magoto. Allah, anw y'i deli. Anw ka jamana i ka hinɛ an na. Allah anw y'i deli. Anw ka jamana den i k'a magoto ka hinɛ an na. Allah, hɛrɛ k'anw ka jamana ye. Jamana min tɔgɔ ko Mali. Allah, anw ka jamana kisi. Allah, Allah, e de ye deli kɛbaa ye. Deli bi kɛ e de fɛ. Allah majigi bi kɛ e de ye. Anw y'an majigi k'e Allah dɔn an ka Allah ye. Allah anw ka jamana kisi ka don ani bamanjuw cɛ don ani juguw cɛ don ani ayiwa kalabantuw cɛ don ani binganikɛlaw cɛ Allah n'i donna an n'u cɛ u tɛ tiɲɛ i k'u halaki Allah u tɛ tiɲɛ i k'u halaki dɔw ye malidenw yɛrɛ ye koyi Allah ko n'o tɛlen bɛ k'anw ka jamana sɛgɛrɛ ya Allah ya Allah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah i kolo gɛlɛya sa solution nana o naam ministre pasa colonel pasa a bɔra Russie naam e ma kuleya ko Sukhoi 35 ko a ye bamanjuw fa wa dɔwɛrɛ n'ale don valise kɔnɔ Allah yelen mɛnɛ dibite yelen min kɔfɛ hakili ɲuman di anw ka jamana faamaw ma ya Allah taama sira juru la min jɛlen bɛ Allah min bɛna ni lafiya ye jamana kun n'a kun Allah an ka jamana den min bɛ yen ni degun b'a la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min man kɛnɛ hami bɛ min na gɛlɛya bɛ min kan taafa tɛ min na Allah an y'i deli i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔ dilan Allah de ye Choguel Kokala Mayiga ka anw ka premier ministre an dara la an zona ye an gɛrɛ fɛ Allah e ka degun mana ta k'a sɛgɛrɛ Allah de b'a dɔn i y'a kɛ kun min na Allah k'a ye farijaga bɔ ye i ka kɛnɛya d'a ma i ka wuli ka jɔ d'a ma i ka hakili ɲuman d'a ma Choguel ka wuli k'a jɔ a sen fila ka kaki o se bɛ Allah ye su ko ni dugusɛjɛ cɛ ya Allah ya Allah ya Allah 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 akika ala kama Jabbar Allah akika ala kama ake Muhammadu ya Rasulullah min ye nabiw ka nabiw kira ka kira Allah ake magani Madina kama ake Qurayshiw kama ikmana alquran kɔnɔ ake Qur'an lazim baraka kama Allah ya Allah an ye deli warko Allah hɛrɛ so an ka jamana kɔnɔ an bɛ samiya na ji ɲuman na ji min ni tiɲɛni t'a kɔfɛ a sumaw ka ɲɛ an ka tila k'o balo don hɛrɛ ni baden la Allah an y'an dama kasi la Allah an y'i deli maliden bɛɛ lajɛlen dama kasilen don k'e Allah deli hakili ɲuman d'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma jamana in ka jɔ kɔngɔ banna dɛrɛ bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ hami min b'i la i k'a kɛ n ta ye wariko ye ne ta ye wariko ye dɛrɛ ni wari sɔrɔla ɲinan n bɛ kɔɲɔmuso furu Seydou wari in bi ban wari tɛ foyi ye fɛn min ka bon diɲɛ fɛn bɛɛ i y'o dɔn wa limaniya n'i limaniyara i bɛ wari sɔrɔ n'i limaniyara i bɛ se n'i limaniyara i tɛ siran n'i limaniyara i k'a dɔn i bɛ kisi Allah k'an da kɛ limaniya ye limaniya ka bon ni miliyari ye miliyari mana k'i bolo ni limaniya t'a la fu t'i bolo wa
ni ala ko k'a b'a ban su ko ni dugusɛ cɛ a t'a ban jona jona alors i tɛ limaniya sɔrɔ limaniya ɲini ala ka limaniya d'a ma auzu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu rasuluhu allahu la sharika la allahu la sharika la la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah amin kulli shay'in fatiha amadrika fatiha muhammadin abduhu rasuluhu فنجيب عيني امين لا اله الا الله فاتحه الحمد لله رب العالمين dabatungara nam sirajandama sananga damine oli ni tanuni an b'o ta ka lase dankɔrɔba ma n'o ye Mohamed Ba Selamaga Jara ye dankɔrɔba dalen bɛ Dugabugu a ti taa a ti maa ci fɛn min ye a ka kalandenw ye an bɛ foli ni tani d'u ma jilikaw n'o ye Modibo Amadu Kani ye ale de bɛ golo kan bi a kɛrɛfɛ Bayi Sisoko ka fara Amadu Siribe kan an na foli ni tani d'u ma n bala cogo bɛ di Ba Jara a ka foli biya a ka waleɲumandɔn biya seulement a ka cidenw a k'u woloma a ka ciw tɛ se a seyɔrɔ la fiɲɛ kelen min b'a la o y'o ye o ma kilasi don wa ne ye maa tɔgɔ fɔ de Ba Jara ye misi di ne ma n ma misi ye ɲɛna misi dara k'a ka nɛgɛ kɛ n wele a sogo la n ko n fara i fara o tuma Ba Jara ne ka misi Ba Jara ko k'i ka taa misi wɛrɛ minɛ o ko nin bɛɛ bɛ Ba Jara bolo sa o bɛ ka t'o fana minɛ ka na wa ne ko bɛɛ bɛ a dicogo bɛɛ bɛ Ba de bolo sa ne ka foyi n ka taa misi minɛ ka na wa ni ye n ci sisan Jean Cissé dun ne bɛ n bolo bɔra don ladun ye n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Jean Cissé dun muso kelebetɔ cɛ de b'a dacogo dɔn o ye tiɲɛ ye Jean Cissé k'a dɔn min n'o jɔrɔ kan ka jamanadenw minɛ hali bi n'a ka bi o de ye senkɔrɔjugu ye senkɔrɔjugu caman ye politikimaa de ye Jean Cissé k'a dɔn politikimaa ka jamana buruja fɔ ka jamana jasi ni ka jamana ni k'a bɔ a dabolo kan politikimaw de bɛ se k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye kulu min ni o sigilen don k'a kan ka vote ko labɛn politikimaw ka kɛlɛ bɛ vote jɛya ani vote ɲuman kɛlen nɔfɛ maa minnu kan ka sugandi Jean Cissé k'a dɔn bɛnzɛnkunya ni kamanagan b'u la o fana sigi cogo la sɛbɛnnikɛla ko gouvernement dun y'a seko kɛ bɛnkan minnu kɛra sigikafɔw la Jean Cissé k'a dɔn o k'o debara ka waleya o tuma min hakɛ min n'o kan ka bɔ politikitɔw n'a ka fara jamakulu kan Jean Cissé k'a dɔn a ɲɛfɔra bɛɛ y'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko kabini kuma min welela min ye a ka maaw ye a y'o sugandi bɛn ma se ka kɛ politiki i k'a dɔn ayiwa kamanaganko da de ye nin ye Jean Cissé k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ u ma se ka bɛn kelen na hali bi n'a ka bi n'a ma bɛn kelen na n'a dun kɛra kɔ an n'a fɔ ko namara kɛra Jean Cissé k'a dɔn n'a kɛra a kɔ an na wuli ka kuma wɛrɛ fɔ ka mankan wɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa minisiri min n'a b'a ko ɲɛmaaya la o ye hakilina bɔ ka bi min b'a to ayiwa u ka minɛn langolo kana to i n'a fɔ aw kɔni bana yɛrɛ de kolokotɔ aw ma se ka bɛn kelen na o tuma min ye bolokɔrɔta ye an bɛn'o de waleya o tuma bɛɛ k'i ka maa di o fana na Jean Cissé k'a dɔn parti politique belebeleba caman bɛ yen minnu y'u bolo d'u kɔnɔ k'a fɔ ko olu tɛ Jean Cissé k'a dɔn o tuma a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na a bɛ bila cogo jumɛn in na a bɛ ta cogo jumɛn in na sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten n'a ma ɲɛ min kɔ Jean Cissé k'a dɔn ayiwa ni i jɔlen bɛ kɛnɛ min kan n'i tɛ ye n'i y'i sigi mɔgɔ tɛna fɔ i taara sɛbɛnnikɛla ko jamana tɛna to olu ka bolo ka nin taa ka segin in na Jean Cissé k'a dɔn sarakisɛ minnu bɛ yen n'o ye article 7 loi numéro 20 a ka ca min dara juillet kalo tile 24 san 2022 loi électorale o ye min ni min fɔ Jean Cissé k'a dɔn hakaja min ko ni jɛmu fanga yɛrɛ sinsinni ye baara tɛ kɛ politique tɔn kɔ nka ni min ko n da la Jean Cissé i b'i yɛrɛ ye min ye EJ min ye docteur Boubacar Tereta Jean Cissé ale ko in kɛcogo ayi ale kɔni bɛ jalaki de bin Jean Cissé sabula n'i ma sɔn k'i kan bɔ minnu ko k'u b'a la e di politique maa ye ka tɛmɛ olu kan yarɔ baara na kanu ye sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra min kɔni ye maa minnu banna k'u kan bɔ sisan maa 8 de taara cɛman na ani musoman na Jean Cissé k'a dɔn olu de ka sɛbɛnw bɛna bɔ ka bila o tuma hakilijagabɔ bɛ kɛ o maa 8 kan maa 4 min kan ka ta u cɛ la sa u tɔgɔ yɛrɛ bɛɛ Jean Cissé nka an tɛna don nin bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko politique tɔn minnu kɔni sɔnna ayiwa olu kɔni ka maa dilenw o taara bɛn maa 8 ma muso ye 4 ye cɛ yɛrɛ ye 4 ye Jean Cissé k'a dɔn nka a mana tigɛ Dawuda da la
dala ni nin ko in fana dilanna k'a sigi senga jɔn se di k'a dɔn k'a fɔ tali kɛra minnu mata u bɛna wuli ni mankan wɛrɛ u bɛna ni kuma wɛrɛ k'a fɔ jamanadenw ye bɛɛ k'a dɔn wele bilaliw ma dɛ jɔn se di k'a dɔn sigi k'a fɔ kɛra dɛ u yɛrɛ ma se ka bɛn kelen na nin politiki tɔn b'a den politiki tɔn 200 ni kɔ u yɛrɛ ma se ka bɛn kelen na bɛɛ ko ne yɛrɛ fɔ tirage au sort bɛɛ ko ne yɛrɛ a kɛra bonni de ye Bitɔn sigira cogo min Segu dɛ a kɛra ten de mais n'a ma kɛ ten a kuma su bi kɔ an na wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana Tabatuma ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui bi fasiriba n'o ye Alhaji Alu Badara Ayidara nin y'a ka sɛbɛn ye Alu Badara Ayidara ko premier ministre ya jɔyɔrɔ taara ka di maa min ma k'a ka nɔnabila kɛ a tɔgɔ de ye colonel Ablaye Mayiga colonel belebele colonel Kwale ngo ja n yɛrɛ den don a bɛɛ ni sabɛlɛ cɛ n den n b'a dɔn koyi mais tu parles du premier ministre guwa bi janya kariba ma guwa bi se ka janya kariba ma ayi n'i wolo ni ne ye wolo n den ye i kɛra premier ministre ye o b'a to i bɛ bɔ n ka denya la e ka nin juna dɛ o tuma o denya bɔra min tile kan misira ka de don il est de misira u ka so filɛ PMI kɛrɛfɛ o ma misiraka bɛɛ ye soma ye il est de misira d'accord mais o bɛɛ bɛ se ka kɛ soma ye Armona Mayiga mo de tɛ de oui Armona Mayiga o mo de tɛ awɔ c'est ça a fa tɛ Seguba ya aw to kɛ c'est lui o den don wa denkɛ de don n de don haramu i ka i ta juguya e t'a ɲɛ dɔn o e tɛ ɲɛli den dɔn o kɛlen premier ministre ye o taara k'i ka maa ye tun mais non n ko an teri dɔ de bɛ o den wele o ko daba o tuma i fili den ma maa min ye nin jo feere ma o ye ne fa o ne ko ne den jumɛn ye a ko colonel Ablaye e t'a dɔn wa cɛni min kun ala sanfɛ la kamalen fo kun dɔ kɛra bɔlɔndan na kursi la bilemani dogi kun don o de don e tɛ nin dɔn e hakili tɛ kɔrɔbɔrɔ kɛ jama in na Armona Mayiga o denkɛ PMI kɛrɛfɛ n ko n b'a dɔ kɛ n ko a den nin ye nin a ko sɛki n yɛrɛ de den ye n ko Allah misi b'a den tu c'est mon fils non an bɛ nin bila tesa na ka taama ya fiston ko yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Mayiga cɛ dumanba cɛ sɛbɛba jamanadenw cɛ min dara ka bila ye bɛɛ lajɛlen ko bili haki ni sogalité maa min bɛ se k'a nɔna bila ka jamanadenw ŋunanfa n'a hakili sigilen bɛɛ nin jɛ in don sɛbɛnnikɛla ko a ko kabi kalo caman Sogali Kokala Mayiga senga cayalen b'a nɔfɛ a jugulamaw ani politikima dɔw bɛ yen minnu ko Sogali yɛrɛ a ka démissionner sɛbɛnnikɛla ko dɔw ye kule k'a bila jamanakuntigi ma colonel Asimi Goyita k'a ka Sogali wuli ka bɔ yen sɛgɛ min n'o ye fitinin ye i bɛ sɛgɛ kɛ da la Asimi ma kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sogali waati min n'a ka farigwa ko kuma nana fɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye dalatɛliw ye olu taara ka taa jamana sariya sɛbɛnw da k'a lajɛ décret minnu bɔra gouvernement sigilen kɔfɛ ko ni Sogali tɛ maa min bɛ bila yen colonel Sadio Kamara walima ministre de la justice Mamadou Kasoge sɛbɛnnikɛla ko o kɛrɛfɛ fɛn min kɔni ye Sogali Kokala Mayiga ye maa caman y'a bisigi k'a fɔ ale fɛn min ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye ale fana ye maa hakili sigilen ye ko in bɛ se ka kalifa ale la sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ y'i ta fɔ nka danganiya bɛ maa min bolo n'o ye jamanakuntigi ye o de ye colonel Asimi Goyita ye sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goyita a nana jateminɛ kɛ jamana bɛ dabolo min kan premier ministre ka farigwa ka mɛn ka jamana baaraw balannen to yen o man kan o tuma maa dɔ ka ɲini min b'a nɔnabila jani a farikolo ka segin a yɛrɛ ma a kana baara daminɛ kura ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ min dar'o la maa si kun ma sigi n'a ye o nana kɛ colonel Ablaye Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Sogali ka banako fɔlen dɔw ko tension don dɔw ko sɛgɛnnafiɲɛ don bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka a mana tigɛ da o da ko nin da la an bɛ don min na ko bi jamana baara kɔni ɲɔngirinnen bɛ docteur Sogali Kokala Mayiga fɛ cɛ min bɛ yen n'a bilalen bɛ yen a ye wulikajɔ caman kɛ n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye sabula jamana ka fanga sɔrɔ Faransi gwɛni armée ka monter en puissance a kumabaw fɔli a n'a cɛya wale kɛli maa min y'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ i ko min ma i denkɛ in dɛ colonel Ablaye Mayiga don Armona Mayiga mɔden don Joli Kɔnɛ mɔkɛ in kun ye kamalenkɔrɔ belebele jamanjan den tɛ fa bɔ den caman dɛmɛna faw la pewu jagɛlɛya min bɛ nin da a b'e la wa e ko c'est ton fils Sajama gorongo wolo tadi
u ka taa n'a ye a ti sira an ye Ala deli nin de la a ti sira sɛbɛnnikɛla ko cɛ min don a ti sira a kalannen bɛ a bɛ ko dɔn a hakili sigilen bɛ bonya ni karama b'a yɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a ti ɲɔ ɲimi dɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ min don n'i y'a mɛn yirigure o de ye k'a fɔ a ti sɔn manamana ko ma ministère de l'administration territoriale la bɛɛ y'a dɔn cɔ k'a fɔ manamana ko n'i yera la ministre a b'i fu maleka a ti sɔn manamana ko ma kabini a denmisɛnnin a bɛ tan kabini a denmisɛnnin a fila tɔw b'i ye kolokala ko min na jamais de la vie non mais kabini ne y'a ye télé la ko je répète ne ko ko ni je répète o ye tiɲɛ fɔlen o ye sɔrɔsi kuma de don naam sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Ablaye Mayiga an bɛ don min na ko bi ministère de l'administration territoriale la a y'a jeni ɲɔgɔnfin sabula baaraba fɛn o fɛn kan ka kɛ jamana ye min bɛ se ka jamana kunnawolo a y'o baaraw kɛ kalafili la jamana basigili la gouverneur k'u bila baara la ani préfet jamana ka basigi fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a y'o wulikajɔw n'o baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ min bilara an kunna maakɔrɔba tɛ koyi sabula a bangena san 1980 tɛ o mɛkalo tile 12 dɔrɔn san 41 damaden don koyi e ja i den don a banna nam a ti a raison nam sɛbɛnnikɛla ko maa min don n'i y'a mɛn tubabukan na parcours exceptionnel et élogieux o de don sɛbɛnnikɛla ko a ye kalanbaw kɛ sabula fɛn min ye doctorat ye a y'o jaso san 2011 université Jean Moulin master 2 professionnalisme droit de l'homme a y'o diplôme minɛ master 2 recherche scientifique politique o b'a bolo stratégie politique étude des hautes études internationales o diplôme fɛnɛ b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a nana kɛ kalanfa ye école min bɛ n'u ko a ma école de maintien de la paix alu bilenden bɛ yen ale yɛrɛ ye kalanfa ye karamɔgɔ do ye naam sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Mayiga sabula fɛn min ye marabolo minnu bɛ yen n'o bɛ gendarmerie kɔnɔ u ko min ma GIM a y'o ɲɛmaayaw kɛ ka wulikajɔ caman kɛ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa CEDEAO la Nigéria jamanaw kɔnɔna na Abuja a y'i to yen de ni ci bilara ma k'a fɔ cɛ in bi se a y'a segin ka na joona a kana jamana baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana dilen b'a ma bɛɛ lajɛlen hakili sigilen bɛ sabula Choguel dɛsɛra yɔrɔ min na ale de bɛ se ka jamana pan ka tɛmɛ yen na ka kalafili jɛlen labɛn ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn Yakuba Dunbiya a ko wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan i k'a dɔn cɛw olu ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ Jean Seydou bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jifilenden a ko wulikajɔ ni jateminɛ ayiwa gouvernement ka ɲɔgɔn ye o ni jamanakuntigi laada don i k'a dɔn tarata tɛmɛnen ɲɔgɔn ye min kɛra bɛn kɛra min kan ani jateminɛ min kɛra jamana yɛrɛ k'a bɔ nɔgɔ la ni ka jamana bɔ nin degun in kɔnɔ u ka hakilina an'u ka kan ka bɛn fɛn min kan san 2020 ka taa bila san 2024 mɔgɔw bɛna se nafolomugu min ma miliyari 400 Jean Seydou miliyari 400 u bɛnna o de kan sɛbɛnnikɛla ko o de wari bɛ ɲini sa jamana mɔgɔw bɛna se o ma sabula min ye bolofara 4 jamana degunnen don a bɛ ne ka waati bɔ fo olu de ka ɲɛnabɔ fo olu de ka sigi sen kan joona joona Jean Seydou k'a dɔn min ye bɛn ni kɛlɛ ye i ka taa yɔrɔ min ka di ka taa ka segin Jean Seydou k'a dɔn o ye bolofara ye o tɛmɛnen kɔfɛ lakana Jean Seydou k'a dɔn o y'a damata bolofara ye i k'a dɔn jamanadenw ayiwa min ye sigi ye i k'a dɔn sigi ka ɲɛnamaya ni k'a diya an ni ɲɔgɔn cɛ Jean Seydou k'a dɔn o ye bolofara ye o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni fana ye jamana maracogo ɲuman ye ani sariyakisɛ sɛnsɛnni ani sariya kɛko ɲuman nin fana ye bolofara ye a ko nin damadɔ bɛ taa fara min kan o de ye hadamadenya jo sariyaw ye olu labatoli ani jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ka kɛ basigifɛn ye Jean Seydou k'a dɔn awa bɛn kɛra nin ka conseil des ministres la kuma min n'u ye kɔrɔfɔ in bɔ k'a bi Jean Seydou k'a dɔn awa jamanakuntigi a ye ɲininkali kɛ ɲininkali kɛra sa minisiri bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ nin y'ale fɛlɛta ko ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na n'i y'a mɛn ko décret Jean Seydou k'a dɔn o de ye bɛnkan ye k'a sɛbɛn ban o k'a dɔn bɛn kɛra o kan sa ni ka hakilinaw jagabɔ awa ni k'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ko min ma plan d'action 2022-2024 Jean Seydou k'a dɔn ko belebeleba don nka jamana yɛrɛ tɛ taa ɲɛ abada nin ko damadɔ ninnu kɔ wa ninnu kun ye kuma fɔlen kɔrɔ ye koyi sabula sigi ka fɔ min kɛra o ko min ma ANR
frères yon se dikado kuma in vora la bi wate jambo o anga kewaleya yon se dikado ni ako damnene akoni o yi bwala yon se dikado fanga ka segi fagatigima o de jamana aka nona bla minu be marabolo la ina fo prefo ni sous prefo katase dokotoroso ni lokolso ma kake da fo be o be ka segi segi chugola o be ke sababu ye dugula mo hakili kasi abi ke sababu ye dugula mo ka da faso la o ka da jamana na no kera o kuma marake chugo nyuma ani jamana denya yon se dikado lu so ka nyu andafa akuni ndabali min digara wari kasabi klonga fende se fo wari milliard kemenani yon se dikado abo de kofo ni ngunye sebenye anye min bo l'indicateur de renouveau kono akabi bolla dabatu ngana mamadi foko blendo ijo doni nam dabatu ngana mamadi foko blendo mendega do kaboni sebenye angomi ma indépendant parce que ba no e masire job ye nya kasabenye masire job ko ako feminye menaka region amanya mingo akero ye u ka gouverneur no e Mohamed Alanafi Maiga kwa gwena ka bo gouverneur yala conseil des ministres temene Sebenigala ko akoni ya takalaje maamin blara nola ode colonel major Isa Tembine ale surasi kologelenye minye wilika jo chamange Sebenigala ko akoni ya takalaje Mohamed Alnafi Maiga ale de taraka ke gouverneur ye novembre kalo 2020 maami na blara Dauda Maiga nola Sebenigala ko anale oni bamanjia wale kajuguya oshima koreani siye feminye menaka koni marabolo konana wilika jo ni gele ya chama be minye sigida de unzoro sabula bamanji de poira fa bela jelefe ninga firimena kaka ma do be munu nyu yere la nyinga yala de miseka ke chugo jumena angume basigi kono nale wilika joni bara gele yara sorasu bolo ani marfatigi munu be no bi sigida maula kana no MSA ani gachai Sebenigala ko groupe do be ni oye état islamique ye armée wilika joke adona makama barkani makadi doni oye wilika joke chedo be ukomi ma Adan Abu Al-Walid luko ma Sarawi uyo fa o temene ngofe Mali armée nana wilika joke feminye bamanji nyema chamanye ko fa ngaterosu nana laba ka mono kurabo ma warebe no ye Abu Al-Bara Asarawi unano sigi korale nona kokura jakulu do nana sigi no ye jesimi olu nana wilika kajot damene menaka amarabolo munu be no Andera Bukan Inekar Tinderman ani menaka ere dugu konona gweleya nana doni minisuma ani armée olu ka bolo fara mimbe ningu koli jugu fe sabenikela ko dugu dew nana kuleka boli damene gweleya nana fara gweleya ka opma atinya mingo dugu dew ngo negate yoro ifandai gouverneur mi manguna de ale de nale nana ningololo be opma ka bwanu anguna Sebenigala ko ma chama mbe munu mbola ka bo ansongo gawo ani Kidal kamena ka magwe kube yangu do roye yangadini yenye sabula feminye majugo lunale ubola ka Burkina ni Niger magwe kokara Sebenigala ko ame do mina ko bi jamana fama were nana jatemine dugu do ni oye mena ka ko ubora ka tama ka fonu gouverneur inde ko fien be ba ale de la opma aye fere ka kata na ka bui do akunda mene feminye conseil des ministres aye mena ka de unga kule ka me gouverneur no Mohamed Alnafi Maiga ye uya gwalunga bwe maami blara nona yo colonel major Isa Tembine ale fana officier kwalenye minye wati chamange surasu nofe minyora ina ani wulika jola andigi baga ka fo ale bina ko chama mbake problem ni anya mi boy ne pana kono akabi bolla joti se du ben bolo bugo kado mi woni seben minu kama la révélation ko dugule ku dakenaka abolu ko chien kemewora ani chien fla fasiri ke ba u farala nywanga kanizebe ko dema rédaction Johnny Sedou mati se mina Johnny Sedou ka do shukona ku ila bara imbla abarata minye Asimu Goitaye Johnny Sedou ka do jamana musake sanga babala akadi jamana donye Johnny Sedou ka do farafina yere bele jele keleme ki bolo mana bo Asimu Goita no fe nga na mi chugo don na ma jetemine ke odu shu kwa la ka bara la de Johnny Sedou ka do ministre do be olu ka bara yere kunde ministre du travail et de la fonction publique madame Hawa Poli Jalo ni muso imbe muna ministry yala de yalma Asimu taka ko kalama wa atarade yon so da atarata tugo mina antino fo sebenegala jira ka fo minye ni muso yenye madama Hawa Poli Jalo anana na tugo mina ministry yala yon so do adonedu wona tabe mo kunyena ka fo ni blala ni ngoina ini ideni rofin
Joan Zedou ablala cɛkɛda min na kuma ɲɔgɔnya ani wulikajɔ ka ɲɛsi foroba baarakɛlaw ma ani cɛkɛdaba minnu bɛ minnu kɔni bɛ ni gɛlɛya b'u la walima dusumakasi b'u la a bilalen don k'olu de taama o kuma ɲɔgɔnya Joan Zedou k'a dɔn muso in nafuradama ka n'a bila bi la a kɛn bɛ i n'a fɔ i ye essence de bɔ a bɔ kɔɔrimugu kan sabula min ye mankan ye wulilen don fa bɛɛ lajɛlen la foroba baarakɛlaw b'u sɔn Joan Zedou k'a dɔn cɛkɛda wɛrɛ mɔgɔw b'u sɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ɲi bɔlen bɛ ka muru bɔ a gouvernement kama Joan Zedou ka yɛlɛma nin kun bɛ wa a ko Hawa Poli Jalo muso min don k'a fɔ ka maa wele k'a sigi maa min ma se k'o kɛ kabini kunungo yɛlɛma o bɛn'o kɛ ministeriya la wa Joan Zedou k'a dɔn a ti baara in dɔn sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛta i k'a dɔn ɲɛna saamɛ kama walima i k'a dɔn malo yɛrɛ kama ni m'i cogo dɔn i laban Joan Zedou k'a dɔn a bɛ degun ta k'i sɛgɛrɛ Asimu Koyita n'a m'i janto ministre dɔw bɛ yen faama dɔw bɛ kɛ walejugu cɛjugu ka k'an kɛ a kɛ bi Joan Zedou i k'a dɔn hinɛ t'a la makari t'a la farafinna bɛɛ lajɛlen bara ka taama Asimu nɔfɛ bi bɛɛ ko Asimu Koyita le Mali i bɛ sɔn bilen ɲɛna saamɛ walima mun wɛrɛ kama ko dɔ bɛna dimi don i la kolokalama dɔw kana i ka ko lanɔgɔ k'a la carte dɛsɛlen don Asimu Koyita t'o kalama kalo 3 carte tɛ sɔrɔ kabako don han jɔnni b'o kunna dɛ ne malolen ye sa o n kɔrɔkɛ kɛ jɔnni Ali Dawudu Muhamedi il faut le renvoyer tiɲɛna ko gɛlɛyara mais non c'est des pratiques inadmissibles c'est pas possible carte d'identité gansan a ti bɔ kɔkɔ a ti bɔ bakɔ a bɛ bɔ malilaya impossible 3 mois mɔgɔw tɛ carte d'identité sɔrɔ ti sɔrɔ mais non mais Asim c'est qui ici cogo de kan tout ça pour des business et leur intérêt mais qu'on les renvoie tout simplement il y a tellement de cas c'est simple trop de scandales ni muso a filɛ ka na problème sa ma trop de scandales i ye n tɛ mana wuli don o don k'a daminɛ ala m'an kisira don dɛ ayi ye n tɛm tɛna nin sɔrɔ ye Asimi a bɛ kɛ yan a fɔ a ye dɛ e min bɛ taa kati don o don a fɔ Asimi ko mɔgɔ diminen don ne bɛ taa kati anw ka du bɛ yen ne ni Asimi tɛ ɲɔgɔn ye dɛ marifatigi dɔw bɛ Asimi ka da la sisan kabi Segukaw ka den ka rond-point sa a y'a ka rond-point non kabi kati rond-point na je rectifie nin kun ye sɛbɛn ye n ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan i filɛ ka n ka kuma tiɲɛ ni kuma t'i da i sɔngɛ n ka tesara premier min ayi kuma bɛ na sabali naam Dabadoukara ne bɛ n tɛgɛ don fɔ tan min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa ni ye a ko an ka taa Filabugu dugu min bɛ ni o ye jɛma ye ale bɛ yen mara bolo la ni wulikajɔ ani cɛsiri ma kɛ ka Filabugukaw dɛmɛ politikimaw ani nafolotigiw u feerelen bɛ yen dugukolo kan u laban b'u ka jɛ kɛ juru ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Filabugu ale ye dugu ye dugu min n'a sigilen bɛ commune min na u ko a ma u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye cikɛ kɔ sabula u sigilen bɛ o de ka san ba yirika sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nafolotigiw ni baanaw de feerelen bɛ dugukolo in kan don o don u b'a kɔfi wa u bɛna n'a sariya siraw n'a papiyew ye dugumaw bɛ bɔ min kalama penegelew o kɛr'u ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mankan laban min n'o wulilen bɛ Filabugu la o tɛ dɔwɛrɛ ye kamalen dɔ bɛ yen ale tɔ de ye Ɲanankɔrɔ Jara ani dugumaw karilen bɛ ɲɔgɔn na sabula a kelen nalen bɛ i n'u da hectare 400 na k'o bɛɛ y'ale kelen da ye yala Ɲanankɔrɔ kelen sɛnɛkɛla bɛ se k'i kɔ a da dugu la cogo jumɛn na ka kɛlɛ kɛ a mɔmɔ o mɔmɔ maa dɔ b'a jukɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw nana mɔmɔli kɛ u nana sɔrɔ maa min bɛ Ɲanankɔrɔ Jara kɔkɔrɔ k'a dɛmɛ ko in na o ye politikimaa ye jamana maaba dɔ don politiki bunakuu Marimanja Jara de ladema pe maa kelen yɛrɛ bɛ mun kɛ hectare 400 na Mali kɔnɔ yan hectare 400 i kelen bɛ mun k'o la wa ni dugu bɛ kɛlɛ la ne ko i tɛ sa de wa e kelen hectare 400 mais i bɛ mun k'o bɛɛ la de o bɛ mun ɲɛ ye Mali faama tɛ sabali ko jɔnni b'a kɔ kɔrɔ Marimanja Jara n'o tɛ ka kɛ membre du CNT président de l'ADEMA Marimanja belebele ADEMA président naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 2021 fɛn min ye Filabugukaw ye waati min u bɛ k'u ka yɔrɔw sɛnɛ u ko u bɛ yɔrɔ kura waa bɔ ka fara u ka forokɔrɔ kan ka baara kɛ u birilen bɛ baara la waati min na maa dɔw sina ka na fɛɛrɛ minnu la ten anw ye UCW ye ka na sɛbɛn d'u ma k'u ka baara jɔ k'u ka taa Kayi
jema tribunal la sɛbɛnnikɛla ko u taara tribunal la a ko fɛn min ye sɛbɛn doma ye u nana sɔrɔ fɛn min ye marimanja ye a melekelen b'a dɔgɔkɛ in de la fɛn min ye plainte ye k'o don kama plainte kɔnɔ kuma min dara fɔ o de ye k'a fɔ san ba yirika u bi yɔrɔ min ka k'a sɛnɛ dɛ ko marimanja n'a dɔgɔkɛ ko k'olu ta don. Mais journaliste, il y a un problème. Vraiment, il y a un problème. Mado Fonabe, Dafé Bougoufio, Bella Gelé de Gera qui a yoroféré Kaban, Kakla Kanimisa. Il y a ce problème-là aussi. Mais ce n'est pas ce cas. Nous nous mando yoroféré la Non, pas de dos. Oui, pas de dos. Au problème de Yorochamana. C'est pour te dire que on fait la part des choses. On fait la part des choses. Non, solo là. Où il y a fait Kakla Kanimisa. Ça, c'est un problème. Nga halo no yeredo. Ma kele rebe hectare kemenani be munye yedi. Eti sadewa. Hectare kemenani? C'est trop. Sɛbɛnnikɛla ko a ko u taara tribunal la kuma nana bɔ k'a bi juge ɲɛkɔrɔ jɛma tribunal la kuma ɲɛfɔra k'a ɲɛfɔ minnu ye dugulenw ye ani minnu ye dugukolotigiw olu ye kuma ɲɛfɔ juge ko Marimanja n'a dɔgɔkɛ ma jɔnwala aw jo tɛ nin na a ye to a ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɔrɔ la filabugukaw cɛw a y'aw ka yɔrɔ sɛnɛ bɛɛ ka to i ta fa kilomɛtiri caman b'aw ni ɲɔgɔn cɛ mun b'aw se ɲɔgɔn ma de. Maa ɲɔgɔn ye. Sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra a bɛ komi fɛn min ye Marimanja n'a dɔgɔkɛ ye ko in jo ma sɔrɔ u fɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ye komi ma tubabukan na appel u ye kiri kura ka taa n'a ye Kayi cour d'appel la sɛbɛnnikɛla ko cour d'appel kan ka kiri jaabi bɔ fɛn min ye septembre kalo in na sigi kan ka kɛ septembre kalo jɔta san'o cɛ maa minnu bɛ balo sɛnɛ na n'olu ta ye dugukolo ye filabugukaw u nan'u ka foro sɛnɛli daminɛ ɲɔw dannen o fɔni ne waati min u bɛ ɲɔ sɛnɛ na Marimanja ye gendarmerie bila ka t'u minɛ. Allah. Allah. Manu. K'u datugu sɛbɛnnikɛla ko o datugulen u ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na kiiri tigɛla yɔrɔ dira u ma kiiri papier filɛ nin ye a ko a tɛ ne ni aw cɛ a b'aw ni kiiri de cɛ maa kɔni t'a dɔn daluya fɛn fɛn b'a ni tribunal cɛ jɛma ye n'u bɛ maa ninnu minɛ ka datugu sabu ko bɔra jɛma tribunal bolo ka ban a bɛ Kayi tribunal de bolo sɛbɛnnikɛla ko filabugukaw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ jamana marabaaw la se t'olu ye jigiya t'olu ye se bɛɛ bɛ Marimanja n'a dɔgɔkɛ de ye a lɛɛ ni olu y'u jugu kɛ Ala ye k'u jigi kɛ Mali faamaw ye jamana kuntigi a k'olu dɛmɛ min bɛ se k'a t'u ka se k'u ka dugukolo ministre de la justice Mamadou Kasoge k'u bolo mana bɔlen don a nɔfɛ a k'u dɛmɛ a lɛni u ma dɔwɛrɛ ɲini u ka dugukolo ye min ye u k'o sɔrɔ u ka sɛnɛ Ala yɛrɛ jaati kama Jean Seydou an ka taa lafiya bɔ o ka kɛ an ka taa Sim Market la immeuble bamanan ni alimentation ba ye Sim Market kunu ne ye assez bɛɛ yala ne ma se ka ye i bɛ immeuble bamanan yɔrɔ dɔn wa n b'o dɔn kɛ a da min ɲɛsinen bɛ escale gourmandi kɛrɛfɛla na a da min ɲɛsinen don BMS ma a bɛ yen yen de don dɔnbaa tɛ yen sa Daba Tunkara naam n bala cogo bɛ di dɛ Jean Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛbaa i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Baba Dambɛlɛ ko a ko de a ko min ye cakɛda kura ye min bɛna jamanadenw nimisi wasa i k'a dɔn sanuko la ka taa se pétrole ko nafolo fɔ n'a b'an ka dugukolo jukɔrɔ Ala ni minisiri kunnandi ani minisiri hakili duman ka sababu la Jean Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ société de recherche et d'exploitation des ressources minières nin ye cakɛda kura ye min n'a hakilina nana bɔ Lamini Seydou la Jean Seydou n'i ye ko ta k'a lajɛ kunnafoni in yɛrɛ sɔrɔ la i k'a dɔn ORTM na ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra a ye kunnafoni in di ministre tɔw ma ani jamanakuntigi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen tɛgɛrɛ warawara Mali mɛnna dingɛ kɔnɔ Jean Seydou i k'a dɔn jamana wɛrɛw ani cakɛda wɛrɛ minnu bɛna an ka jamana kɔnɔ min kɔni ye k'an ka dugukolo ka laruwe nafolomafɛn ni ka i waa da la Lamini Seydou ko i k'a dɔn o tɛ kɛ ka sababu kɛ mun ye Jean Seydou i k'a dɔn nin cakɛda kura min n'a sigira sen kan i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ a fana bɛ nin kwa de da miliyari kasabi caman dasilen b'a la a kama min ye a to a ye o de ye SOREM Jean Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ cakɛda caman sigilen bɛ awa jamana kɔnɔ min ye dugukolo i k'a dɔn a nafa boli ngo cakɛdaw ka baara de kɔlɔsili ani jateminɛ ye nka nin ka don a baara yɛrɛ la ni ka ayiwa dugukolo laruwe walima ka ɲinini kɛ o cakɛdaw o sariya kun t'u bolo ni cakɛda kura in kɔni a sariya bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ a bɛ wulakɛjɔ kɛ i n'a fɔ tɔw Jean Seydou k'a dɔn a bɛ magwa kɛ a bɛ ɲinini kɛ a bɛ bɔli kɛ Jean Seydou k'a dɔn a tɛ tila ni maa cɛ koyi Mali yɛrɛ de ta y'a bɛɛ lajɛlen ye nafaw ani wulikajɔ wɛrɛ minnu b'a la Jean Seydou k'a dɔn o de
ye a bɛna jamana den hakɛ min da baara la a ka ca Jean Sodi k'a dɔn maa sugu bɛɛ lajɛlen bɛna ta cɛkɛda in na a ko a bɛna kɛ sababu ye miliyɔn 100 sefa wari Jean Sodi k'a dɔn o de kɔni bɛ kɛ makama ye ani donbolo ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura daba tungana ni misi y'a pan biriba kunna i tɔ de ye cɛ sozorolen ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin Pasiriba n'o ye Sekuba ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko an ka taa patronat la jama kun dara cɛkɔrɔba min na k'a fɔ ale de hakili sigilen bɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ ka se ka na patronat ɲɛma fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Soya Gɔlifa ye cɛkɔrɔba a ko fɛn min ye patronat ye ale bilara ɲɛma na ka waati la tɛmɛ fanga kɛ textes bɛ se ka falen cogo min bɛnkan ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko cɛkɔrɔba yɛrɛ ye dɔ nɛnɛ daamu na a n'a ka jɛkulu ko u tɛ taa bilen wa maa minnu bɛ yen n'olu tun b'a ɲɛmaya nɔfɛ Mamadu Zinzin Kulubali ani Amadu Jaaje Sangare u y'olu sen bɔ a la o bɛ kɛ cogo di o de kɛra dɛ tulo bɛ yen fɛn dɔ kɔni bɛ yen Soya dun denmisɛnnin tɛ bilen dɛ cɛkɔrɔba de bɛ yen o tɛ nata la koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min kɛra nataba ye a ko fɛn min ye fɛn caman ye malo caman i bɛ sigi o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Soya Gɔlifa yala u y'a nɛgɛn de wa a filila de wala a bɛ caatiri bɔ de la sɛbɛnnikɛla ko a ko o si tɛ cɛkɔrɔba in yɛrɛ maa caman de bɛ minnu zɔmina k'a fɔ baara min n'a kalifara la a bɔra danaya minɛn kɔnɔ sabula jɛkulu de sigira n'o ye Mamadu Zinzin Kulubali ka maaw ani Amadu Di Jaaje Sangare u ka maaw de farala ɲɔgɔn kan ko jɛkulu in ka sigi bɛnkan bɛ sɔrɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko maa o maa ye kuma gɛlɛnfɔla ye Soya kɔni a y'i cɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen de kɔrɔ a yɛrɛ laban u nana ka na sɛbɛn min labɛn n'o ye texte kura ye k'u bɛ n'o latɛmɛ diyagoya ni k'o tɛgɛ nɔ bila o de ye k'a fɔ kalafili kɛcogo ani baara kura minnu kan ka kɛ ko ɲɛmakɔrɔ si sen man ka don a la tuguni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye Mamadu Zinzin Kulubali ani Amadu Jaaje kofɔtɔ ye sabula nin bɛɛ ye ɲɛmaaya kɛ hali n'a y'a sɔrɔ Jaaje ta ma kundala caman bɔ sabula kiiri nana a bɛɛ lajɛlen kari ko segin ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min ko bi gɛlɛya nalen b'i jɔ maa minnu dara k'a f'u ka kɛ gɛlɛya fura ye olu kɛlen bɛ ka dɔ wɛrɛ fara gɛlɛya kan sabula kɛlɛba de bɛna wuli nin na Soya Gɔlifa n'a nɔfɛmaw n'u jigi b'a kan k'a fɔ nin bɛna kɛ lafiya daden u ma k'u bɛ se ka bɛɛ janfa k'i cun ni bɛɛ ye n'u y'u cun an ye n'a sɔrɔ wajulika an yɛrɛ b'an ju nɔfɛ a fɔ an na ɲɔgɔn ka kari ayiwa ko b'u cun an ye n'u y'u cun Mayi Watara n'a sɔrɔ ala an yɛrɛ b'an ju nɔfɛ a siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Jean Sodi bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Jean Sodi k'a dɔn min ye kala ye nafa wɛrɛ t'a la ɲɔgɔn da mana kɛ i ka ɲɛ sɔrɔ nka ka bɛɛ lajɛlen da Jean Sodi k'a dɔn Mali kɔnɔ a k'i k'a dɔn o fana y'a damata maana ye Jean Sodi k'a dɔn bac 2022 maa min ye lɔkɔliden bɛɛ da Mali yɛrɛ kun n'a kun i y'a dɔn wa n bɛnkɛ den de don jumɛn n ko n bɛnkɛ den don Kɔnɔbugu o tɛ n bɛnna ye ayi dɛ min yɛrɛ la o tɛ Kɔnɔbugu ka ye dɛ n k'o ye madarasa kalanden de ye ko ne ka kɛnɛ Franco Arabe n ko n bɛna ɲɛ de f'i ye n bɛn'o ɲɛ de f'i ye ɲama min ye bɛɛ da bagila Jean Sodi k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ a tɔgɔ de ko Mamadu dɔw k'a ma ko Han o don Jean Sodi a bɛ bɔ Kɔnɔbugu de Kɔnɔbugu de Segu Kɔnɔbugu a fɔ ko Segu kalakɛ n bɛnkɛ den de don e ni ala cɛ nin kala nin ba in bɛ bɔ kalakɛ de ko e t'a ɲɛdɔn n ko a bisu kuranɛw ni maa kalan ni ba bɛ bɔ la ni i ɲɛ b'a fɔ la i b'a sɔrɔ u y'a daminɛ anw ka dugu n bɛnna de la burusukɔnɔden ka bɔ kala kɔnɔ ka n'anw da Bamakɔ fa b'e la o anw tora a la ne tora a la anw tora a la sa Jean Sodi ka bɛɛ da bɛɛ Mali yɛrɛ bɛɛ i k'a dɔn a ye ne ka mami da n bɛnkɛ den don Jean Sodi k'a dɔn Kɔnɔbugu a n'a lamini nin kamalennin a ka nin ɲɔgɔn dan in Jean Sodi k'a dɔn a kɛra taamasiyɛn ɲuman ye sabula a yɛrɛ tɔgɔ ani bangebaaw tɔgɔ bɔlen kɔfɛ i k'a dɔn a kɛra makaamaba ye dugu yɛrɛ ma min ye Kɔnɔbugu ye Jean Sodi k'a dɔn o de la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la kabini bi la ko tɛ i n'a fɔ Alimustafa Sanɔgɔ min ye députéya kɛ Jean Sodi k'a dɔn u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri
jɛrɛjɛkulu min b'a to la n'o ye club de soutien ye olu nana fara ɲɔgɔn kan Al Mustafa ka cidenw don ni ka kamalen ni sɛgɛrɛ a fa ka dukɛnɛ na u taara bonyaba k'a ye ni ka tanubata ka cɛni sɛgɛrɛ sabula a filɛ ka toaba min di Kɔnɔbugu n'a lamini ma Barawuli n'a lamini ma John Sodi k'a dɔn bonyakan ka ta k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn min ye Sisɔgɔ ye o de kun ye Al Mustafa sa nɔgɔ ka ciden ye u nana fɛn caman d'a ma lɔgɔlidenminɛnw ani kalanminɛnw John Sodi k'a dɔn min b'a to i k'a dɔn hali bi a ka dɔ fara cɛsiri kan sabula kala tɔ bɛɛ kɔfɛ min ye Al Mustafa ye yarɔ ale ka ɲumankɛ ka kɔrɔ kɔrɔlen dɔ o ye kɔrɔlen ye janko ni ɲuman na to a tigi yɛrɛ anw ka ayiwa lamini na kala kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa min ye bonya ye u k'an ka ta k'a sɛgɛrɛ Al Mustafa sa nɔgɔ a ka cidenw n'o ye Sisɔgɔ ani club des amis u ye foli kɛ ka ɲɛsin min ye commune 11 ye cercle to a la u ye foli kɛ ni ka bonyaba ta k'a sɛgɛrɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ ayiwa le pays kɔnɔ a boliko siɲɛ 1442 tabarikala bita ko an da bila yan bita bɛ bila yan